École de santé Kalajata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanau, Doctorate Jamonyese, bien turcola de Madela Koi, Fiau, Fuaka, Ie Bana Yini Kardona Kari, Mimi Gasawa Gasaka Dangarika, Adamadeka Yinamayala, who Kalaka Pomo Faricolola, where Tinya Fiau, Fuaka, Ie Lacolison, you must take it. A flare okoro. École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore. On veut pas voir Kalabankura. Famille santé bara Mayesa, Nimbera de Beke, École de santé na Bolofara Chamala. École de santé Kalajata, on a flecké en Bolojigi. Formation de qualité, doctorat Siraka. Mimi Tegalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, au plat de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna. Ugo Bolofaro de Flani. Sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no niveau baguier. Infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, katafara matronica. Nimbala de l'Edesledo, École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aywa, la collection, ani la collection, Aya Sefa Jona, Aka la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya. Utogole de Clan Onver Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Coffre de Choi, Waligere Negaduru Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Kala yes. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais amlo ko tu connais ça? Ah, en mettant EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo wodela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuno warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke oke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obseka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoro ka to sebe ni sama mone yi ode kuna warbe augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai. An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi wulada in na min ye baro ye an bɛna kɛnɛ sigi an ye maa min wele bi o ye Ibrahimovic ye ni ale bɛ wele Bayisu Kontaw CMB n'o ye Centre Malien Belge ye Ndulati Tɔn Mopti o président ye ale ye an n'ale ka masala bɛna tali kɛ u ka
tonton a ye degun min sɔrɔ monte la n'ala sɔnna ma a ko bɛ cogo min an na ɲɛfɔli kɛ o la o mana tɛmɛ ka bɔ yen min y'an ka baro fanba filanan belebeleba ye kunun ko Mali tun bɛ Nations Unies na kuma min fɔra ye ka se k'o fɔ bamanankan na o k'o mɛn je le répète a y'a répété tuguni ma mun fɔra a kɔnɔna na an na dɔ fɔ o la nka yan'o cɛ ɲɛbila kuma damadɔni b'an bolo an bɛ olu da aw tulo kan Falaye Keyita bi yan min ye Keba Jalo ye ale fana bi yan wulada in na anw kɔni don dɔ ye nin ji ye tiɲɛni kɛ dɛ n'i y'a ta Segu bolo fɛ ka taa se fo Jene yan fan fɛ dugu kɔni tɛ dangan dawolo dugu tɛ yen tuguni ji ale kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ yen fanw fɛ kosɛbɛ sini sɔgɔma n'ala sɔnna ma an n'an da don o jiko la kosɛbɛ ka ɲɛfɔli kɛ a bɛ se ka faamuyali kɛ o la cogo min o tɛmɛnen kɔfɛ min ye essence suɲɛ ye a daminɛna tuguni zen finitigiw yɛrɛ b'a ko la o ko bɛ ka kɛ cogo min dɔgɔtɔrɔsow la ani Bamakɔ yan yɛrɛ commissaire kelen kɔni bolilen don fɔlɔ komi anw kun bɛ a ɲɛfɛ n'i nana Bamakɔ i b'i basigi k'a ɲɛɲini k'a bɛɛ dugumanaw dɔn ka sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an n'o baara kɛ su in na yanni dugu ka jɛ n'an ye min sɔrɔ o la an n'o lakali maaw ye école ta ko fana ministre kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ ye papier dɔ ci an ma komi an donna sisan an ma se ka o fana walawala k'a kɛ bamanankan ye ɲɔ kun ka ca Wugu la je le répète ka discours in ka jan an tun b'o baara kan donc n'ala sɔnna ma école ta ko fana na kun jumɛn na ministre ko école bɛ ta kalo tile fɔlɔ u ka daliyaw ye mun ye u ye mun ni mun sigi sen kan u y'o ci an ma an b'o fana fɔ aw ye SNEC fana kan ka conférence de presse kɛ sini k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ école ta ko la nin bɛɛ kɛrɛfɛ sɔrɔdasiw ka kuma c'est le terrain qui commande min kɛra terrain kan sanfɛla la o dɔw b'an bolo ka ban an na olu da aw tulo kan yanni an ka maa welelen ka don ani fana yanni an ka tila monsieur le ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement ale ka kumaw olu ɲɛfɔli la aw ye an b'a yira u la k'a fɔ min ye ba fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye interfleuve maaw ye u kɔni nisɔndiyalen don nin tile fila in na fɔlɔ ka sababu kɛ wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ kɛ kalo in tile 25 fo ka na se sisan ma nka dugudenw kɔni ko k'u ka laɲiniba ye min ye armée mana taa kɔni zen k'olu to u tɛna dugu sɔrɔ u tɛna mɔgɔ sɔrɔ u tɛna foyi sɔrɔ yen donc u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ baara min n'u yɛrɛ bɛ k'a kɛ n'a bɛ ka nɔbɔ sabula dugu caman tun labɛnnen don ka bɛnkan signé ni bamanciwale ni jugawale kɛbaaw ye dugu caman tun ye bɛnkan signé ka ban nka armée bɛ ka segili min kɛ ka taa wulikajɔ min kɛ o bɛ ka na ni basigi ni lafiya min ye u bɛ fɛ u ka to sen na k'a daminɛ sa min ye Tɔnbɔkutu ni San ni Jene ye nin yɔrɔ ninnu fɛn o fɛn na ni degun bɛ yen armée ale kɛlen don ka wuli k'i jɔ bi Gosi Masurunaw fana na a bɛ baara la yen kosɛbɛ yaasa basigi ni lafiya u bɛ se ka don cogo min na dugudenw n'u bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min sabula bamanciwale kɛbaaw u kun kɛlen don k'a kɛ n'u nana kojugu kɛ yɔrɔ dɔ la ni armée ye gosili kɛ u bɛ boli ka t'u dogo sisan dogotu o dogotu n'u taara yen a bɛ dɔn k'u bɛ yen o la kɔni armée bɛ ka u nɔbɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa baara ale bɛ se cogo min na ka ɲɛ an b'a yira o la sa k'a fɔ bi sɔgɔmada joona in na buguda dɔ bɛ yen ko Saba ale kɔnɔna na min ye gacha maaw ye olu ka cɛdenw bɛ yen a masakarad Guruma kɔnɔna na sɔgɔmada in na dɔ de nana Iliksi la k'a b'a fɛ ka taa ba la min ye gacha maaw ye olu ye sira d'a ma k'a ka taa ba la kamalen min taara ba la 6 heures du matin 7 heures a segira ka na n'o mɔbili kelen ye nka olu bɛ balako la tuma min mɔbili in falen don bamanciwale ni jugawale kɛbaaw la u ye mugu ci u la maa bɔra a nɔ na u ye kisɛ ci a bɛɛ la ka poste in n'o ye gacha poste in ye k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na bamanciwale kɛbaaw tilalen tuma min
yɔrɔ min bɛ ni sanu bɛ bɔ o la Gourma kɔnɔna na u y'o sira ta min ye nin ko in ye a balala maa caman na nka min ye poste de contrôle maaw ye olu caman y'a yira k'a fɔ danaya de y'a to n'u ye cɛ to a ka tɛmɛ nka su kɔni cayara maa joginta fana cayara min ye yɔrɔ in yɛrɛ kɔni u y'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ olu sɔnna mobili cɛ kelen kun b'a kɔnɔ a ka don ka taa dangan na k'a bɛ t'i ko segitɔ a ye ninjugawale ni bamacawale kɛbagaw kɛ ka mobili Hilux in fasa olu bɛ fama ko ma tuma mugu kan kɛlen don k'olu yɛrɛ lamini donc an b'a fɔ an ka cɛdenw ye u k'u hakili t'u yɛrɛ la ka dɔ fara kɔlɔsili kan halisa u k'u hakili t'u yɛrɛ la sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ sen na yɔrɔw la u ka dɔ fara a kan hali bi yaasa baara kɛcogo a bɛ se ka ɲɛ u yɛrɛ ni bɛ se ka kisi cogo min na ka bɔ nin waleya cɛjugu ninnu dɔw ma kununko aw tun bɛ sɔn ka mɛn ko Segu cira dɛ kunu Lazara selilen Segu misiriba Sorikonandi ale tɔgɔ la ndulati kɛnɛ min bɛ yen ani komisariya ni ɲɔgɔn cɛ Sɔgɔla kɔnɔna fanfɛla la soudeur dɔ ka soudelikɛyɔrɔ la cɛ dɔ min si bɛ san 50 la ale de nana ni nɛgɛmafɛn dɔ ye min nun bɛ sɔgɔli kɛ nɛgɛmafɛn in ale kungosa ko k'a lajɛ n'a bɛ se ka waraka warakali de senfɛ a kɛra ko bɔmu cira ka dugukolo yɛrɛ yɛrɛ anw kɔni kun dara o keba ne m'a mɛn ko ne y'a ye de Segu ni kunkan kelen kun farala kan Segu dugu bɛɛ tun bɛ bɔ o de kɛlen sa bɛɛ y'i ta fɔli daminɛ terroriste de don bamanciwalekɛbaw don surasiw de nana ka bɔ ka kan kɔnɔ ani wulumasiri tabaw ni polisiw minnu yɛrɛ b'a kɛrɛfɛ n'o ye permanent arrondissement ye ka na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka yɔrɔ in jateminɛ kosɛbɛ ka sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ petini min kɔni ye nɛgɛ in minɛ k'a b'a dayɛlɛ a y'o kɔni kɛ mugu ye dɔ bɛ o bolo fila o tigɛra maa fila o de sara a ko senfɛ Segu banabaatɔw olu bɛ dɔgɔtɔrɔso la mɔgɔ 7 b'a la mɔgɔ 7 b'a la olu joginen don 3 o ta ka jugu kosɛbɛ donc kununko nin kɛra Segu min ye Segu Sɔgɔla kɔnɔna la nin waleya in ale kɛra ye fala ye anw y'a yira ya k'a fɔ ko buurutigi dɔ bingali waati gendarmerie la k'a minɛna sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a somɔgɔw ye kibaruya ci an ma k'a yira k'a fɔ k'a nɔ ma ye foyi la k'u y'a bila min ye buuru feerela in ye a yɛrɛ ye a somɔgɔw y'a ka ja ci dɛ fala ye u y'a ka ja ci a filɛ nin ye ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi maa caman bɛ fala ye u minɛna sabula maa ninnu ye fɛɛrɛ de kɛ ka maa ladege fana kɛ ni baara in kɔnɔna na donc armée bɛ sɛgɛsɛgɛli la ni maa ka mɔgɔ bɛ yen k'i y'a ye k'a minɛlen n'a nɔ tɛ ko la ni sɛgɛsɛgɛli banna a bɛ bila i n'a fɔ buuru feerela ta kɛra cogo min na armée halisa ale bɛ baara la baara min b'a to ɲuman ani juguman o bɛ se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na fala ye bɛɛ lajɛlen k'i hakili to o ko in na baara min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ n'an bɔra yen Mali délégation ministre 4 olu bɛ Irisilakaw fɛ yen yen u ni Irisilakaw bɛnna kan ko an yɛrɛ bɛna an ka batterie électrique dilan yan sabula Mali sɔnna min ye a ka lithium ye ani Irisi ka jɛ k'a baaraw kɛ o baaraw kɛli kɔnɔna na sa a yirala o de senfɛ ko min ye Irisilakaw olu nana ka na fɛɛrɛw sigi an yɛrɛ fɛ yan k'a daminɛ san 7 la ka se san 8 ma an yɛrɛ fana bɛna an ka raffinage fana sigi sen kan n'o ye lithium ta ye an ka batterie électrique k'olu dilan yan fɛn o fɛn bɛ yen ni o bɛ bɔ uranium na ni nafa don an ni Irisi bɛna n'an bolo don ɲɔgɔn bolo fala a tɛ cɛ ka taa kɔfɛ an y'o de fɔ o k'a nationaliser ban hali sanu filɛ nin ye i ye entreprise ba o ye tiɲɛ yɛrɛ nka i t'i bɔ n'a ye n'a ma raffiner yan
o la hakɛ bɛ bɛ dɔn n taara ta yan fɛ o n y'a ta damandala o n y'a ta yan o a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ donc wula in na ni ye se kɛ kibaruya an bɛ to nin na fo ka taa dugu jɛ wula in na an sera ka mun sɔrɔ dakuruɲɛ fɔlɔw la fala ye k'o da maaw tulo kan o ye nin ye nka an y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ministre d'État ale ka discours bɛ yan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na o kɔnɔna na. Kibaruya kelen kɔ o ye Union francophone de cyclistes nɛgɛsobolila minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ tubabukan jamanaw la n'olu tun bɛ u ka lajɛ la zirikikaw fɛ yen an ka nɛgɛsoboli présidentba n'o ye Sidi Bagayogo ye ale taara ka kɛ o tɔn belebeleba in deuxième vice président ye n'o kɔrɔ sa farafinna an fanfɛ bolo fɛ yan sa jamana o jamana bɛ yen n'olu kɔni bɛ nɛgɛsoboli kɛ olu kan ka o wasa don Sidi Bagayogo la sabula bi na ale kɛlen don o ɲɛmaa dankan filanan ye jɔyɔrɔ min don a y'a sɔrɔ Mali ni Burkina ani Niger olu ka wulikajɔ senfɛ sabula AES jamana olu de farala ɲɔgɔn kan k'ale ka candidature k'o soutenir jamana wɛrɛw fana y'u dɛmɛ a ko la yaasa cogo min na jɔyɔrɔ in an bɛ se k'a sɔrɔ donc an b'a fɔ Sidi Bagayogo ɲɛna sa ko a félicitation Fédération Malienne de Cyclisme baarakɛla bɛɛ lajɛlen espace AES maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo ka wulikajɔ n'u ka siminadiya la Sidi Jalo an b'a fana fo yan sabula a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ nin baara ninnu kɛli la Sisikaw fɛ Zurich n'an bɔra Zurich an bɛ taa New York kunun ko an ka ministre min bɛ yen n'o ye ministre d'État ye ministre porte-parole du gouvernement n'o ye Ablaye Mayiga ye colonel ale ye kuma ta Nations Unies na ye ni ye jango ye dɛ i jango tɛ ya a kun bɛ ya dagabana Falaye cɛ dɔ bɛ yen a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a tɔgɔ ye ko Habib Cham n'i y'a ye ani arasa bɔlen don Falaye an ka cɛ in fo mɛnna video kɛla ye la n t'a si dɔn sa nka a ba sigilen a bɛ fɛn minnu fɔ a bɛ kolo kan dɛ tiɲɛ tɛ baden fɛn ye a bɛ denmisɛnninw bilasira a bɛ maakɔrɔw bilasira a t'a dusu fɛ a bɛ fɛn minnu fɔ a b'u sɛgɛsɛgɛ yan'a k'u fɔ an b'a fɔ a ka cɛsiri n'a ka timinandiya la sabula bi a bɛ k'a to denmisɛnnin caman bɛ ka fɛnw sɛgɛsɛgɛli daminɛ yanni u k'u fɔ donc Habib Cham an b'a fɔ ka CDR mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɔ maa minnu kɔni ye n b'a ka video ye maakɔrɔba caman maaba caman bɛ yen fiɲɛna o bɛ kala sɛmɛ a ka baara kɛcogo la ne yɛrɛ y'a kanu k'a ka baara kɛcogo kanu n b'a encourager a k'a jija kosɛbɛ ani an kɔrɔkɛba n'o ye Jo Bala ye k'an b'a fana fɔ wɔlɔfɔw fɛ yen nin waati in na an bɛ taa New York kunun ko ministre d'État ale ye kuma ta New York kaw fɛ Mali jamana tɔgɔ la a ko ko farafinna ni farajɛla ni diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen k'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ olu kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ New York min ye assemblée générale ye a ɲɛmaa n'o y'a secrétaire général a y'o fo
jamana mun bɛ n'o ye jamana kuntigiw tun bɛ kɛnɛ ka k'olu fo min ye Nations Unies yɛrɛ a ɲɛmaabaw ye k'olu fo président ya bɛ maa minnu bolo k'olu fo a ko ko a ka kuma daminɛ na a bɛ colonel Assimi Goïta n'o ye Mali furancɛla fanga ɲɛmaa ye o ka foli ni gouvernement ka foli ni malidenw ka foli a b'o ta k'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Ablaye ko fana ko kɛnɛ in kan yan k'a bɛ tanu ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Cameroun jamana ma o min bɛ Nations Unies ɲɛmaaya la bi ka kɛ n'u ka lajɛ 79 in ye maa min fana bilara o nɔ na ni o ye Trinidad et Tobago kaw ye k'a b'olu fana fo ko wa ko Camerounaw k'u jigida ale kan k'u jigida Mali jamana kan teriya ni balimaya sira min bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ko o na u dɛmɛ u ka baaraw la u ka waleyaw kɛli hukumu kɔnɔna na yaasa a bɛ se ka ɲɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'o ambassadeur Denis Francis ka bɔ Trinidad et Tobago k'a b'o fana fo o ka baara kɛcogo ɲuman na jɛrɛ in ale 78 kɛnɛ min sigira ni a y'o baaraw kɛ a ko sisan sa k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin Nations Unies secrétaire général ma n'o ye Antonio Guterres ye a bɛ cɛsiri ni wuli ka jɔ min na yaasa Nations Unies ka laɲiniw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na a ko Nations Unies a sɛbɛn yɛrɛ sigira sen kan san 1945 san ko kɛra o juin kalo tile 26 ko jɛkulu ni diɲɛ fanw sɔnna k'o tɛgɛnɔ bila o sɛbɛn min na San Francisco kaw fɛ yen ko sɛbɛn in ko o b'a to adamadenya ka tɔpɔtɔ min ye guerre ye o wɛrɛ kana kɛ diɲɛ kɔnɔna na tuguni maaw bɛ se ka lafiya cogo min na ko wa fana ko min ye o ko in ye o lajɛ min kɛra o baara mun kɛra ni ji dara o sɛnɛ ka siɲɛ caman ko u ye o waleya min kɛ o waleya in bi ko de b'a to ale bɛna ka ɲininkali kɛ yalama jɛrɛ yɛrɛ bɛ ka kɛ bi Nations Unies yɛrɛ bɛ ka jɛrɛ kɛ kun min kan bi ni o ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka lajɛ in ye a sigilen no kun min sigiden min kan bi n'o ye k'a fɔ sa ko ka degun ni gɛlɛya ta ka bɔ maaw kan adamadenw bɛ se ka lafiya cogo min ko yalama fili don wa walima dabɔngama don ko n'i ye o ta k'o lajɛ o kuma sen baara kan ka kɛ o min kan maanifinya ka sinsin ka adamadenw don bɛrɛ la ko yɛrɛ diɲɛ seleke naani yɛrɛ tɔnba in sigikan ye koyi ko sigikan in dɛ o san 79 min filɛ nin ye ko olu bɛ ɲininkali kɛ n'o y'a sɔrɔ a taara kun fɛ de wa n'u ye a lawula kama k'a ta de k'a tɛna se ka jaabi fo la ko nka k'a bɛ min fɔ o ye k'a fɔ kuma min taara n'o ye siginiden ye ko ka kuma lasigi kɛ o kan k'o bi bɛɛ da bi diɲɛ sini a siniɲɛsigi a diɲɛ kɔnɔ maaw Nations Unies yɛrɛ ka taa ɲɛ na a ka taa kɔ k'o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ o ko de senfɛ ko wa ko min kɛrɛnkɛrɛnlen don ni ale yɛrɛ bɛ jɔrɔ o la ko yalama ko u ka laɲini minnu sigira n'a san 79 ye nin ye k'u ma dɛsɛ a la wa ko nka ko ale bɛ min ɲini kiimɛli ka kɛ hakili jagabɔ ka kɛ ni jɛkulu in yɛrɛ sigili sen kan a bɛ laɲini minnu kɛ diɲɛ ka lafiya kama n'o y'a sɔrɔ a bɛ ka taa o sira fɛ o kiimɛli ko b'a to maaw na u ta n'u bila dɔn a ko nka ale kɔni bɛ foli ta ka ɲɛsin u ma sabula u ye min ta ka kɛ kumasen ye o bɛnnen don nin waati ma kɛlɛw bɛ diɲɛ kɔnɔ maafaw bɛ diɲɛ kɔnɔ basigibaliyaw bɛ yen adamadenw ka sɔrɔw tɛ ka se ka u labɔ maanifinya taabolo donnen don ngalama na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na bi n'i ye a ta k'a lajɛ a bɛ maa dabali ban Ablaye Mayiga ka kuma na k'o de la sa ale bɛ fɛ u bɛɛ ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma adamadenya min ni o fɔra ko Nations Unies k'o k'a taala ye yaasa diɲɛ don nataw bɛ nɔgɔya cogo min u ka o kiimɛ k'o sigi sen kelen kan sen min b'a to min ye diɲɛ siniɲɛsigi a bɛ se ka kɛ ko nɔn tɛ ko ni fili don ka bɛn Nations Unies ka wulikajɔw ma k'u kan ka o fili fana jateminɛ ale kɔni bolo u k'a lajɛ sa jateminɛ ka kɛ kow la laɲini minnu kɛra ani baara minnu kɛra olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lajɛ cogo min na ka kɛ ni waati a n'a cogoya ye a ko anw ka jamana n'o ye Mali ye k'anw kɔni bɛ degun kɔnɔna na kabini san 2012 san o degun in k'o bɔra yɔrɔ caman na sabula min ye Mali yɛrɛ ye a kun y'a ka dugu tilancɛ bɛɛ lajɛlen a ka jamana yɛrɛ dugukolo tilancɛ k'o bɛɛ lajɛlen minɛ a la ka sababuya kɛ bamanciwale kɛbaw ninjugawale kɛbaw u n'u kɔkɔrɔdonbaw jɛkulu marafatigiw ko olu nana ka na o baara kɛ ko min ye Mali yɛrɛ ta juguya
ko ye k'a fɔ sa min ye Al-Qaïda ye ale ni salafisu groupe de prédication minnu bɛ bɔ Algérikaw fɛ yen septembre kalo tile 11 san 2006 ko o y'a to sa olu kɔni jɛkulu ninnu sigira sen kan autant ale ye wulikajɔ min kɛ ka kɛ Libi ka se Libikaw ma san 2011 k'o de nana to anw ka jamana kɔni a binna ko min ye degun anw y'o caman sɔrɔ ko min ye diɲɛ magobatigiw ye olu kɛlen ka maa minnu kɔkɔrɔma don ni wariw ye ni nafolow ye ka taa bamasiwale kɛbaa minnu k'olu senkɔrɔma don diɲɛ magobatigiw fɛ k'olu nan'u dagayɔrɔ n'u tileyɔrɔ n'u ka waleya cɛjugu kɛyɔrɔ ka anw ka jamana ye ko o de la sa Mali ɲɛmaw u yɛrɛ y'u sigi k'a lajɛ sa k'a fɔ ko diɲɛ seleke 4 ale yɛrɛ maa minnu bila ka na anw fɛ yen san 2013 san ko ka fɔ olu ɲɛna sa k'u ka taa ko Mali yɛrɛ ko a na fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa cogo min na a yɛrɛ bɛ se k'a ka adamadenya ta a bolo la cogo min a ko k'o de sen fɛ juin kalo tile 7 san 2021 san min ye colonel Assimi Goïta ye ale kɛlen ka kale ka siɲɛ kɛ ka kɛ min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye k'a ye baarabaw sigi sen kan baara minnu b'a to an ka wolomasiri tabaw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min Ablaye ko k'o baaraw sen fɛ ko y'a to ko maliyɛnw yɛrɛ sɔnna koyi décembre kalo la san 2021 ko ka se ka fɔ ko u ka a lajɛ jamana yɛrɛ degun b'a kɔnɔna na ko assise nationale o sigira sen kan décembre kalo la san 2021 o y'a to sa laɲini minnu sɔrɔla o kɔnɔna na n'o ye laɲini 517 ye k'olu don bɛrɛ la o la sa u y'olu minnu sɛgɛsɛgɛ k'olu sigi sen kan wolomasiri tabaw ka laɲini nana ten kan baara ka se ka kɛ ni o ye jamana yɛrɛ bɛ se cogo min na ka bɔ bingali janfa namara k'i kɔ don an na a b'a fɔ ma nanzarakan na en plein vol k'an joie ni muru ye an kɔ donnen k'an janfa k'an lamini k'an lanɔgɔ k'o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'an ka jamana yɛrɛ ko ten sa a sera maaw k'u bolo bɔ a kɔrɔ an yɛrɛ k'a ta an sen n'an dabali ye min ye an bɛ se ka o kɛ cogo min na yaasa baara a bɛ se ka ɲ'an bolo sɛgɛnna fiɲɛbɔ bɛ sɛbɛ kuru k'an ja Falaye ko o y'a to sa min ye an ka laɲini n'o ye colonel Assimi premier ministre ka taa se fanga ɲɛmaa tɔw ma sa u sɔnna koyi ko an k'a lajɛ ten dɔ kɛra diɲɛ b'an kan an yɛrɛ b'an yɛrɛ kan n'an ma taa fan ɲini an yɛrɛ la ka nafa ɲini an yɛrɛ la k'a ka gɛlɛ o de la sa ko bamananw ka dalen dɔ bɛ yen ko ni dɔ ka ban ma sa dɔ ka na tɛ diya k'anw tun kɛr'o ye maaw bolo koyi namugula sogo fɛn o fɛn ka d'an ye u b'o ka an na ko wa ko nanzaraw yɛrɛ ka maaba dɔ bɛ yen k'o fana ye dalen dɔ da ko cɛman in cɛ bolo ko nka k'anw tun bɛ maaw bolo dɛ ko wa k'u tun bɛ k'u dungo n'u sogo bɛɛ lajɛlen ka anw na yan fɛn o fɛn ka d'u ye k'u tun b'o kɛ o tiɲɛ in k'o ka fɔ diɲɛ maa ye k'a dɔn k'a fɔ k'a tun mana anw dɛmɛ farafinna binni farafinna suyɛnni an ka dugu jukɔrɔ nafaw tali an ka sɔrɔw tali ko Mali ye nin bɛɛ ye a ye dɔ kɛ nin bɛɛ la a yɛrɛ de y'a dɔn k'a faamu sa n'an m'an sigi ka taa fan ɲini an yɛrɛ la an tɛ bɔ nin ko in kɔnɔ k'anw ka refondation nakun ye nin ye refondation min jamanadenw y'a ɲini an ka k'an yɛrɛ ye an ka k'an yɛrɛ ye o hukumu kɔnɔna na avril kalo tile 23 san 2024 Mali yɛrɛ ka sɛbɛnba minnu bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko éducation valeur n'an b'a fɛ ka k'an yɛrɛ ye k'o sɛbɛn bɛ yen bi o sɛbɛn bɛ tali kɛ mun na maliden ɲumanya malidenya ka k'i yɛrɛ fɛ siniɲɛsigi ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ min ye yɛrɛma hɔrɔnyaw ka dafa ko maaninfin i kɛra fɛn fɛn f'i ka k'i yɛrɛ ye i ka se k'i ka sɔrɔ kɛ i ka se k'i ka yiriwa kɛ i ka se k'i ka taaɲɛ kɛ Ablaye ko Mali y'o ɲininkali min kɛ dɛ k'o ɲininkali kelen k'o jaabi yɛrɛ de bɛ anw yɛrɛ ka kalikasiɲɛ kɔnɔ koyi maliden kelen duba kelen taabolo kelen min ye laɲini ye o ye kelen ye ka kɛɲɛ n'an ka jamanadenw caya ye siyaw caya ye jamuw caya ye baaraw kɛcogo ye jamana bɛ se ka dilan cogo min na k'o bɛ k'a to an bɛ bɛn diinɛ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka diinɛ bato i ka bato kɛ adamadenya kɔnɔna na yaasa jamana siniɲɛsigi ka kɛ ko Mali kalikan in dɛ k'o de bɛ sen na bi yaasa ka se ka jamana in lawuli ka se k'a jɔ sen kelen kan ko an ka kalanfa dɔ bɛ yen n'o ye Ibrahima Ndiaye ye Ibrahima Ndiaye ale bɛ jɛkulu kɔnɔna na jɛkulu min sigilen don sa yaasa an yɛrɛ bɛ se cogo min na k'an sinsin an ka danbe n'an ka taabolow kan k'ale ko maaninfin n'o ye maliyɛn ye ko taabolo belebeleba saba b'a bolo adamadenya tɔpɔtɔli ka maaw dɛmɛ
se min b'i ye ka se k'a fɔ maaw ye min ye maanifinya ye k'a kɛ hɔrɔnya ni danbe ale kɔnɔna ka sɔn maa tɔw ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ kɛ e yɛrɛ bɛ yen min ye adamadenya ni seko ni dɔnko ye ka taa fara nin bolofara duuru ninnu bɛɛ lajɛlen kan sa ko Mali sinsinnen don nin kan bi yaasa cogoya min na a bɛ se k'a ka siniɲɛsigi kɛ Ablaye ko ni an bɛ k'i yɛrɛ ye o k'a sɔrɔ sa i yɛrɛ kɔni bɛ se ka ko dɔ kɛ i bɛ se ka ko dɔ boloda ko nka ko bingalikɛlaw maa minnu bɛ u tɛ hinɛ u tɛ makari u tɛ sira fosi ɲɛ ko olu kɔni taalan de ye ka maaw tɔɲɔgɔn k'u tɔɔrɔ k'u ka se bɛɛ lajɛlen yira ko Mali ye nin bɛɛ kɛ ka nin bɛɛ ye ka nin bɛɛ faamu ko ka sɔrɔ ka wuli ka jɔ boloda sa k'a yira k'a fɔ ko a ye dɔ kɛ jɔnya juru la ten a ka k'a yɛrɛ ye o de la sa ko Mali banna koyi Mali wulilen de filɛ k'i jɔ nin ye o taabolo min n'o taara sa ko Mali ni maa si t'i bolo don ɲɔgɔn bolo n'a ti dɔ sɔrɔ a la ko wa fana ko maliyɛnw k'u bɛna waleya minnu sigi sen kan o waleyaw bɛna to an ka jamanadenw bɛ bonya an yɛrɛ bɛ bonya k'o de la ani Burkina ni Niger ani Mali ni Burkina ni Niger olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka jɛkulu sigi ko min ye jamana kɔnɔna na maa minnu b'a la ko transition politique ko k'u b'a baara kan a baara bɛ sen na Acide la refondation k'o ye laɲini minnu kɛ o laɲiniw bɛ k'a to bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa kalata ka kɛ waati kɔnɔna na waati min ni basigi ni lafiya bɛ yen maaninfinw yɛrɛ n'u ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ko Assise k'o fana y'a yira u la k'a fɔ ko min ye jamana yɛrɛ ye a bɛ se k'a ka baara kɛ cogo min na o ye sa ka jɛkulu sigi jɛkulu min n'o ye autorité indépendante de gestion des élections n'an b'a fɔ ma ko EJ k'o sigira sen kan juillet kalo o sigira sen kan ala ni constitution kura sɔrɔli juillet kalo tile 22 san 2023 k'o y'a to sa min ye référendum o sera ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ka se ka jamana yɛrɛ taabolo kura sigi sen kan marabolo kuraw ka sigi sen kan dunko juguya ni yuruguyurugu ka kɛlɛ kalanko ka basigi min ye sariya mun bɛ yen n'o bɛ an ka code minier kunna ka se ka o fana falen baara bɛ se ka kɛ cogo min na Ablaye ka laseli la a ko yaasa sa bɛɛ ni kelenya ka sinsin an ka jamana kɔnɔ yiriwali ka kɛ ko décembre kalo tile 31 san 2023 min ye jamanakuntigi ye ale ko bɛɛ ni kelenya ko ngamu gosi ko bɛɛ lajɛlen kana maa kana bɔ maa la diinɛ kana bɔ diinɛ la kabila kana bɔ kabila la ko bɛɛ lajɛlen kana k'i bolo di ɲɔgɔn ma ko de la sa ko y'a to ko min ye maliyɛnw ye kɔni k'u kumana ka bɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a n'an ka maa minnu bɛ tunga la k'u bɛɛ lajɛlen nana kana u dama kasi kana u ka ɲɛfɔliw kɛ degun minnu b'u kan u bɛ fɛ baara ka kɛ cogo min fɛɛrɛ mun b'u bolo bɛɛ ni kelenya ɲinini na k'u y'o sigili baaraw kɛ ko n'o y'a sɔrɔ accord d'Alger o dɛsɛra yɔrɔ caman na ko n'o ye degun o y'a ka danw yira ko bi ko terroriste minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ tun b'o kɔnɔ maa minnu tun b'o o kɔnɔna na n'olu yɛrɛ jɛkulu marafatigiw tun y'u tɛgɛ bila accord in sɛbɛn na ko bɛɛ lajɛlen a ye bi k'a fɔ k'olu kɔni kɛra terroriste ye ko wa ko hukumu kɔnɔna na bi maa tɛna na don Mali ka ko la k'a fɔ ko Mali ka taa yan fɛ Mali ka na yan fɛ Mali ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen a ye bɛnkan min sigi o y'a to maliyɛnw kumana ɲɔgɔn fɛ fini nɔgɔ k'o ko so kɔnɔ k'a sɔrɔ maa ma bɔ maa la k'o de la sa ko accord d'Alger kɔni k'a bɛ min fɔ maaw ye ko kabini janvier kalo tile 25 san 2024 ko accord d'Alger k'o sara koyi ko ni maa min ma don o la k'an ka jamanakuntigi y'o fɔ k'o bɔgɔrɔ dɔn ko bɛɛ lajɛlen y'o mɛn mais kalo tile 13 san 2024 k'o de y'a to sa jamanakuntigi yaasa ka kɛlɛban yɛrɛ kɛ sa ale ye jɛkulu min sigi sen kan n'o ye bɛn ni kelenya ɲinini an ka jamana kɔnɔ a k'olu ma fana k'olu fana ka baara kɛ yaasa cogoya min na an bɛ se ka lafiya bɛ se ka na basigi bɛ se ka na ordre constitutionnel apaisé n'o y'a basigi kɛlen ye ko n'a to an na taa kalafiliw la kalafili min bɛna n'a to jamanakuntigi kalata o bɛna na kɛ ko min ye dunko juguya ni yuruguyurugu bingali kɛlɛli ye an ka wolomasiri tabaw ko olu bɛ wuli ka jɔ la o la u cɛ sirilen n'o la su ani tile u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye se caman an y'o sɔrɔ o sew sɔrɔliw bingalikɛlaw banbanjiw ale ni maa minnu bɛ n'olu yɛrɛ tun tɛ fɛ k'an ka jamana ye ko y'a to k'an sera k'an bolo da an ka jamana fan caman kan k'olu gɛn ka bɔ yen Kidal o bɛ misali bɔ novembre kalo tile 14 san 2023 o kɔfɛ sa min ye wolomasiri tabaw ye k'u ye sebaw de sɔrɔ ka jamana yɛrɛ yɔrɔ caman minɛ bi ko bi tiɲɛ don min ye bamanciwale kɛbaw ye u fanga dɔgɔyara nka u bɛ yɔrɔnin kelen kelenw na u bɛ to ka muruti dɔw kɛ ko tɛna b'a ko la nka min ye armée ye jamana fanba o bɛ ale bolo maa minnu bɛ yen n'olu ka se ka gɛlɛ k'u na kɛlɛ ta ka ɲɛsin olu ma yaasa ka se ka ban ko nka ko kɛlɛ dɔrɔn t'a ban dɛ ko Mali ma fɔ maa si ye k'a bɛna kɛlɛ dɔrɔn k'a ka taa bere ye
o de sen fɛ sa ko jamanakuntigi ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan ani gouvernement ka se k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na ka se ka hakilisigi kɛ ka basigi kɛ baaraba minnu b'an ka jamana kɔnɔ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la yaasa baara ka se ka kɛ ko nka k'o waati kelen de la dɛ diɲɛ wulilen don ka muruti boloda anw bolo k'anw bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko Ukraine ye min kɛ ko k'o fɔ k'olu dun y'a yira Nations Unies na u ka Ukraine kɔngo yi u kana sɔn a ka Nations Unies sariyaw sɔsɔ ka to Nations Unies kɔnɔna na ko ka kɔ o ɲɛ u tun y'a fɔ fana ko Faransikaw olu fana ye nin waleya cɛjugu kelen kɛ k'u ka daluya b'u bolo bi a b'u bolo sini ni u sɔnna u bɛna ni daluya ninnu ye ka na fɛrɛntɛ Nations Unies na Faransi ye banbanci wale ni ɲuga wale kɛbaaw kɔkɔrɔ doli min kɛ ko a daluya jɔnjɔn yɛrɛ bɛ Mali bolo k'e yɛrɛ k'a lajɛ an ka wolomasiri tabaw bɛ wuli k'olu bɛ taa lakana boloda tɛnza watɛnikaw fɛ yen Ukrainekaw de bɛ taa janda olu ɲɛ diɲɛ maa tɛ kuma maa tɛ kala don i ɲina ka bɛn ni o ye a ko o de la sa ko bi Mali sɔrɔdasiw Mali wolomasiri tabaw u t'u kelen na koyi ko ani IS jamanaw an y'an bolo don ɲɔgɔn bolo Capitaine Ibrahim Traoré n'o ye Burkina Faso ɲɛmaa ye ko o bɛ a la min ye colonel Assimi Goïta ye ka taa se général de brigade Abdramane Tchani ma k'olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔnna koyi ko fɔlɔ la u kun ye Alliance des États du Sahel sigi o kɔni kɛ kunba kun ye yaasa wolomasiri tabaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni juguya wale ni bamanca wale kɛbaw k'o sigi sen kan Charles Liptal ko guruma o sɔrɔla o hukumu kɔnɔna na min ye septembre kalo tile 16 san 2023 ko wa ko bi kalo 10 tɛmɛnen kɔfɛ ko Nigerkaw fɛ juillet kalo tɛmɛnen na u y'a jija sa k'a fɔ ko min ye o ye o alliance ye k'u y'a kɛ confédération ye a taabolo ye mun ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara min ye lakana sabatili yiriwali kuntalajan ɲinini ko wa ko ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ko don nataw la sa fɔra ko min ye confédération ye k'a hakilinaba ye a ka se ka kɛ fédération ye ko bi ko min ye IS ye ko kɔnɔdimi tɛ o ko ɲɛdimi don ko bɛɛ ɲɛ b'a jaabiw la wolomasiri tabaw ka kunda diplomasi kunda ko waati kelen de la maa dɔw bɛ n'olu bɛ CEDEAO kɔnɔ n'olu bɛ farafina jɔnya waleyaw ma olu sinsinni na hali bi k'u bɛ ka IS k'a buruja k'a lagosi fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'o dun tɛna na ban ko la wa olu tɛna n'u kɔfilɛ koyi k'olu ye min fɔ olu n'u ka baara kɛ ka se fɔ a dan na k'o de la sa min ye IS jamanaw ye novembre utu kalo tile 19 u ye lɛtiri ci diɲɛ seleke 4 yɛrɛ ma k'a f'u ɲɛna maa minnu ye waleya ta ka ɲɛsin Mali ma n'o ye Ukraine ye u jamana 3 tɔgɔ la u k'a kɔn u y'a kɔn bi k'a kɔn sini ko Nations Unies ma jaabi di u ma ko ka kɔ o ɲɛ utu kalo tile 15 san 2022 u tun y'a fɔ fana ko Faransi daluyaw b'u bolo sɛbɛnw b'u bolo min bɛ Faransi ka janfa n'a ka banbancɛ wale kɛbaaw kɔkɔrɔdonni o sinsin ko IS $2,748,000 kilomètres carrés ko de don maa $71,000,000 o de b'a kɔnɔ sifinw ko olu de ka ca sɔrɔ dugujukɔrɔ nafa la ko o bɛ yen min ye basigi ye o bɛ yen ko nansaraw ka kalanfa dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Mendeleev ko bɛ fɛn fɛn fɔ dugujukɔrɔ nafa la ko bɛɛ lajɛlen bɛ IS kɔnɔna na bi koyi ko IS ye jamana ye jamana minnu ni olu ɲɛmaaw ka kulikajɔ bɛnnen don u ka jamanadenw ka laɲini ma k'o de la k'u bɛna na baara kɛ o kan ko k'a fɔ bɛɛ ye ko danbe kɔnɔna na hɔrɔnya kɔnɔna na min ye k'i joli di k'u tɛna maa si to yen tuguni i kana ni bamaci wale kɛbaa ye sira o sira fɛ k'u b'i to yen k'u tɛ fɛn f'i ma k'o tɛ ɲɛ IS ale kɔnɔna na tuguni Charles Dibita ko guruma ko ni jamana caman yɛrɛ b'i sinsin o kalekan kan k'o bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko o sinsinnen don min kan ko olu yɛrɛ fana bɛ baara kɛ n'o de ye ko wa fana k'u b'a fɔ maaw ye maa minnu bɛ yen n'u tɛ dɔwɛrɛ dɔn kɛlɛ kɔ maa minnu bɛ yen n'u kɔkɔrɔma donnen don diɲɛ maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'u ka nikankolon bɛɛ lajɛlen ye balawu ni sitanɛ ye ko IS sigilen don k'a labɛnni ko wa k'a bɛ k'u filɛ a ti baga maa ma dɛ nka n'i sera a ma a se ye min ye a n'o kɛ k'i jaabi yaasa i k'a dɔn k'a fɔ ko maa bɛɛ maa wɛrɛ bɛɛ ko bi ko min ye IS ye ko k'a ma kɛ tori ta ye wa k'i b'a buguma ka taa k'a bɛ taa bin ji la ko min ka fisa ma ni kɔrɔlen ye ko IS kɛra o ye bi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a dɔn k'a fɔ k'olu bɛ ka se ka baara min kɛ a ko min ye IS ye yan'a ka bɔ o kɔnɔ k'u ka dayɛlɛlen don dɛ ko IS dayɛlɛlen don bɛɛ ye maa o maa bɛ yen n'i bɛ diɲɛ sɔrɔ kɛ i ka na olu tɛgɛ dayɛlɛlen don i ye i bɛ se ka min kɛ i ka na n'o ye aw ka bɛn a la nka u ka taabolow bɛ yen dɛ ka na ko parce que ne nana ni 2 ye a y'a kɛ tan k'u t'o la maa fɛ dɛ
i duuru basi u yɛrɛ duuru nɔnɔ n'a ma bɛn bɛɛ n'i ta kari i bolo o fala ye u bɔlen b'o la a y'a yira a ka kuma kɔnɔna na k'a bɛ bɛɛ fo kuma tɛ jamana minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don k'u kɔkɔrɔma dodo irisi b'o la sini b'o la tiriki b'o la iran b'o la ani dɛmɛbaa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu tɛ fɛ u tɔgɔ ka fɔ kɛnɛ kan u ka dɛmɛ na ko nka ko mali yɛrɛ ko a tɛgɛ jaanen n'o bɛɛ ye maa maa bɛ se ka an dɛmɛ ka bɔ an ka degun kɔnɔna na ko mɔgɔ ma bɔ maa la nka i k'a bila i kun na ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an b'a la dɛ anw ka kalikan saba k'o bɛ yen n'i sɔnn'o ma i n'an bɛ baara kɛ a ka kuma kɔnɔna na a ko k'a bɛ alizeri jamanakuntigi fo n'o ye abudulmajid tebuni ye k'o ye laseli dɔ kɛ no utukalo tile 29 ko k'i to taama na u ka jamana a woroduguyan fan fɛ k'a ko mali niger libi ko olu kɔni ye jamanaw ye minnu ye u teriw ye minnu y'u badenw ye k'u n'olu dɛmɛ ko aw ma bali maliyɛnw na koyi ko sabula ko min ye alizeri jamanakuntigi ka nin kuma in ye ko farafinna kelenya yɛrɛ sinsinnen don nin kan ko a fɔra maaba minnu ka alizeri k'olu ye nin kuma kelen in fɔ koyi ko i n'a fɔ abdel aziz buteflika ko ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko abdelkader mali ko ka sɔrɔ mun fɛ o sigiyɔrɔ tun bɛ gawo waati min na alizeri bɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ko mali tun ye dugukolo d'o ma k'o kɛ kɛlɛɲɛmaa ye alizeri ka mujahidinu kɛrɛfɛ ko waati kelen fɛ nana o woroduguyan fan kelen fana fɛ ko mali yɛrɛ tun ye kɛlɛbolo min sigi sen kan yaasa ka se ka faransi kɛlɛ alizeri bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min ko mali y'o kɛlɛ kɛ ka alizeri dɛmɛ ka sɔrasiw d'u ma ka sigiyɔrɔ d'u ma k'u kɔkɔrɔma don ni marafaw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ye ko nka ko alizeri jamanakuntigi bɛ fasodenya kuma min na nin ye farafinna kelenya kuma min na nin ye hakililajigi ɲuman kuma min na nin ye ko maa fila b'a bolo k'olu bɛ bɔnforola kuma fɔ dɛ k'a ka lasigiden dɔ bɛ Nations Unies na k'o delila ka kuma dɔ fɔ min ye a ka minisiri min bɛ yen n'o bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna k'o fana ye kuma dɔ fɔ juillet kalo tile 31 san 2024 k'o kɛra Nations Unies na ayiwa ko n'a ko surasi wulikajɔ dɔrɔn tɛ kɛlɛ in fura ye ko mali kɛlɛ ko o bɛ a n'a a badenw ni ɲɔgɔn cɛ ko alizeri ko accord k'o de ɲɔgɔnna tɛ k'a da ye fɔlɔ kɔ bi tigɛ ko accord d'Algérie wa k'o banna o ko wa ko mali ale ka jamanaya a ka jamanadenya ko maa si tɛ se ka i da don o la min fana y'a fɔ ko utukalo tile 26 ko min ye an ka sɔrɔdasiw ye k'olu ye mugu ci ko mugu cili k'o kɛra ka taa civil maa 20 fa ko a b'a fɔ tigi ɲɛna k'a ka hakili to a yɛrɛ la a bɛ kuma minnu fɔ o ye k'i da don jamana wɛrɛ kunkanko kumaw la o kɔnnen don Nations Unies yɛrɛ fɛ o k'u man ka kɛ Nations Unies yɛrɛ kuma yɛrɛ fɔyɔrɔ ye ko wa ko depuis Algérie bɛ k'i sinsin min kan ko accord d'Alger k'o sara Mali la kabini janvier kalo tile 25 san 2024 ko maliyɛnw yɛrɛ y'o fɔ ko hali m'o dogo k'anw kɔni ka fɛn ye min ye bi an bɛ dugawu de kɛ sa ko Ala ka accord d'Alger dayɔrɔ sumaya ko Ala ka hinɛ a la min y'u ka wolomasiri ta u ka minisiri min n'o bɛ yen ko a b'a fɔ o ɲɛna ko accord d'Alger sara koyi k'a ka kuma a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri k'o tɛna foyi kɛ ko accord d'Alger bɛna wuli ka jɔ sen kan ko ka baara kɛ tuguni ko wa k'a b'a f'u ye ko maa si tɛ se ka kɛ Mali fɛ ka tɛmɛ malidenw yɛrɛ kan koyi ko Mali ka di malidenw de ye fɔlɔ ko tɔw olu bɛ se ka na an dɛmɛ ka se ka ko kɛ ko min na an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko nka k'u ka kuma ninnu u ka fadenya kumaw u ka dusubɔ kumaw u bɛ kuma minnu fɔ ko k'a lajɛ ko ka Mali dusu bɔ k'u k'a bila u kun na ko n'u ye kelen fɔ k'anw bɛ tan fɔ ko wa ko n'u ye mugukan kelen bɔ k'anw bɛ mugukan 60 bɔ ko wa ko an labɛnnen don an sigilen don k'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a kana k'u ɲɛna ko anw ka jamana ye maa minnu sigilen don dumuni dumanw kɔnɔni na koyi ko walima ko minnu bɛ terroriste minnu y'u banu faso la ka t'olu kɔkɔrɔma don ka dumuni dumanbaw ta ka d'olu ma ko ayi dɛ k'anw bɛ yɛrɛ ɲini de la anw bɛ jamana ɲini de la an bɛ fɛ lafiya de ka don an n'anw sigiɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen tɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na a ko n'i ye ninnu ka nin kuma ninnu ta k'a lajɛ n'o ye Algérie ɲɛmaa ninnu ka kumaw ye ko a n'u ka jamanakuntigi ta k'a tɛ taa ɲɔgɔn fɛ hali dɔɔni ko wa k'u k'u hakili to a la dɛ ko Mali ale ye jamana ye bi min hakili b'a yɛrɛ la min b'a yɛrɛ ka kow faamu min bɛ sigiɲɔgɔnya gasi dɔn min bɛ balimaya gasi dɔn a ko nin yɔrɔ in na yan ko Mali armée ka tagali ɲɛfɛ Mali armée ka se sɔrɔli k'o dogolen tɛ maa si la ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ko min ye baara k'olu bɛ sen na ko wa fana ko ni maa fila in k'a b'a ɲini u fɛ
u k'u hakili to a la k'a fɔ ko u ni Mali ko an ye ko caman an ni Algérie ye ko caman de kɛ ko bi ko man ka to Algérie k'a fɔ ko a bɛna ko sinsin Mali kunna Mali yɛrɛ tɛ jɛn ni min ye sabula Mali ye Algérie bonya ka Algérie karama ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ Algérie ye fo a k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ min ye diɲɛ kuma tɔw ye a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bi k'a fɔ ko diɲɛ kɔni kɔnɔna na ko degun bɛ yen gɛlɛyaw bɛ yen Palɛstinikaw ta kɛlɛ ko anw kɔni bɛ Palɛstine dɛmɛli la koyi ko wa kɔnɔ ko min ye Israël ye k'u b'o kɔn fo ka taa s'a dan na k'u k'a jija sa bɛn ka kɛ Palɛstine ka k'a ka jamana ye Israël fana ka k'a ka jamana ye Nations Unies yɛrɛ k'i jija o la u ka sigi sen kan yaasa jamana ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na a ko min ye adamadenyaw ka ko hukumu kɔnɔna na bi ko min ye gɛlɛyabaw ye o kɔni kɛlen k'a to maa caman y'a sigiyɔrɔ bila ko Mali gouvernement kɔni bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na yaasa maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu bɛ se ka segin cogo min na ka na an ka jamana kɔnɔna na wa ko Nations Unies maaw k'a b'olu fana fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw la yaasa yɛlɛmaba minnu bɛ yen bi ni Nations Unies yɛrɛ mago bɛ o la olu bɛ se ka kɛ cogo min na jamanaw bɛ se ka sigi sen kelen kan hakɛw bɛ se ka kɛ kelen ye ko ale bolo ko min ye misali ɲuman ye bi diɲɛ kɔnɔ fala ye k'o ye BRICS ye dɛ ko Nations Unies ka BRICS lajɛ k'o taacogo ka ɲi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw a ko k'o kɔni ko bɛɛ ɲɛ b'o la bi o dogolen tɛ maa si la ji woyo tɛ ji woyo ye ko tɛ ko ye ko nka ko diɲɛ magobatigi minnu bɛ yen n'olu bɛ k'o sɔsɔ ko Nations Unies ka jɔ a jɔyɔrɔ la a ka kuma olu fɛ a ko yanni a ka bɔ kuma na a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin secrétaire général ma min ye baara minnu filɛ nin n'o bɛ ka kɛ Nations Unies na a bɛ ka kɛ degun kɔnɔna na gɛlɛyaw bɛ yen basigibaliyaw bɛ yen u k'u jija u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'u bilara bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka ban u ka u jija guerre ba fila min bɛ yen olu tɛmɛnen kɔfɛ terrorisme kɛlɛ min bɛ yen u k'a kɛ jɛlenya kan u k'a kɛ tilennenya kan u kana maa bɔ maa la u ka tiɲɛ fɔ maaw ye yiriwali kuntalajan min ni bɛɛ lajɛlen hakili b'o la yanni san 2030 cɛ o ka se ka sɔrɔ lafiya ka na kalanko ka kɛ maaw ka ji sanumanw sɔrɔ kuranko ka sigi sen kan kiiriw ka kɛ o cogoya la ko nka ko min ye Mali ye ko ale kɔni ka daw yɛlɛlen don a jɔyɔrɔ ye fɛn fɛn ye a na o kɛ diɲɛ seleke naani bankun kan yaasa k'a ka maliya k'o yira siniɲɛsigi bɛ se ka kɛ cogo min na k'a bɛ dugawu kɛ ko Ala ka diɲɛ kisi min ye bamaci wale ni jugawale kɛbaaw ma k'a bɛ dugawu kɛ Ala ka Saheli jamanaw kisi ni jugawale ni bamaci wale kɛbaaw ma k'a bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali kisi ni jugawale ni bamaci wale kɛbaaw ma wa a bɛ dugawu kɛ fana Ala ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kisi ni jugawale ni bamaci wale kɛbaaw ma k'a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn colonel Ablaye Maïga ministre d'État, ministre de l'administration territoriale, porte-parole du gouvernement, Keba, Falaye, an ye min sɔrɔ a la belebelew la, o ye nin ye ne sera ka mun bayɛlɛma k'o di mɔgɔw ma u ka se ka faamuyali k'a la o de ye nin ye sɔɔni sisan an b'an ka maa welelen ale la don. Dugutigi, ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu. Don wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. fɔ aw ɲɛna cogo min na sa an ka wulada in na babu filanan o bɛna tali kɛ min na o ye farikolo ɲɛnajɛ ye an tun y'a fɔ aw ɲɛna montée en première division ballontanw olu tun bɛ sen na a ballontanw u bɛɛ lajɛlen kun cɛra nka a kun cɛra k'a sɔrɔ mɔptikaw olu kɔni tun ma jɛ ni baara kɛcogo ye kun min na u ma jɛ ni baara kɛcogo ye o ye k'a yira k'a fɔ ko min ye mɔpti tɔn ye n'o ye centre malien no Belgique ye ale kun ye laɲini kɛ ka kɛ ni ndolantan yɛrɛ sariya ye sabula denmisɛnnin dɔw tun bɛ yen olu tun bɛ ka jouer première division na olu tilala ka t'u yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu wɛrɛ fɛ
jɛkulu min nana monter tan n'o ye Jara ka tɔn tɛ wa FC Jara n yɛrɛ ɲɛ b'u la kunu de ça de finale dɔ tan o si tɛ ko tiɲɛ nka min ye sariya ye o bɛ ka min fɔ anw na o lamɛn bi sabula anw bolo anw bɛ segin a kan anw tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ Mali ɲɛmaaw a y'aw ɲɛsin Mali balontan ma aw ɲɛ b'a la k'a fɔ basket bɛ ka jaabi kɛ parce que basket la n'i gagnera terrain kan i gagnera nka balontan na arbitre bɛ labɛn i contre la dirigeant bɛ labɛn i contre la denmisɛnnin minnu bɛ se balontan na olu tɛ ka ye fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ ka yɛlɛma minnu b'u ka musaka don balontan na ko ka olu bɔ a la minnu b'a dun ko k'a di olu ma an b'o de baara la bi an tɛna an da don a fan bɛɛ lajɛlen na mais an bɛna an da don min na o ye monter ye Abramovich bɛ yan n'o ye Bayisu Kantawo ye ale yɛrɛ ye CMB ye o président ye président i ni wula i nana ka na an ka wele jaabi bi a diyara an ye parce que an b'a dɔn k'a fɔ aw ka laɲini bɛ sen na a mɛnna i ye tɛmɛko damadɔ kɛ yan an tun ye baabu kɛ an y'a bila yɔrɔ min kunna o ye k'a fɔ aw tun bɛ fɛ aw ka évocation ka ta réserve ka ta ani aw ye laɲini minnu kɛ olu ka ta ni commission dɔ tun banna la nka an ye sɛbɛn laban minnu sɔrɔ a bɛ n'a fɔ u y'aw bila aw ka hakɛw kɔnɔna na ka se ka aw bila aw ka se cogo min na ka se ka aw ka fɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an kɔni y'a bila tuma min na u tun tɛ k'aw lamɛn a bɛ cogo di bi. Bon alhamdulillah an bɛ kuma daminɛ fɔlɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ i yɛrɛ fo kosɛbɛ Kasimu Tarawele ani ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu don fana kɛ Ala k'aw bolo mɛn baara in na i y'a fɔ cogoya min na monter kɛra monter baaraw bannen ne tɛmɛna yan siɲɛ fɔlɔ la parce que an tun ye laɲini caman kɛ u tɛ k'an lamɛn u tɛ ka baara kɛ n'a ye mais finalement u ye a réserve na évocation tranché bon o évocation no réserve tranché ko fɔlɔ fédération kɔnɔ commission fila de bɛ yen commission dɔ bɛ yen u b'a fɔ commission centrale de discipline ani commission centrale de recours bon commission centrale de discipline ye réserve tranché ani évocation olu y'a yira k'a fɔ ko an bɛnna a bɛɛ la malgré que an ye fɛn o fɛn fourni u y'a yira ko an bɛnna u ka décision filɛ nin ye en la forme déclare commission de discipline olu de pere banna ma olu de pere banna ma fɔlɔ déclare irrécevable les réserves du CMB déclare recevable les évocations du CMB au fond les déclare mal fondées et les rejette u ye nin rejeté ta tout simplement mais u ka kuma kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ commission de discipline k'olu ye secrétariat fédération secrétariat Sidibe Kayi Makasa arbitre kɔrɔ ye c'est-à-dire tiɲɛnikɛlaba in yɛrɛ ko c'est-à-dire pour éclairer sa lanterne la commission centrale de discipline a demandé des explications au secrétariat général de la FEMAFOOT d'après les informations fournies par les services techniques en raison d'un problème technique empêchant la confection des licences entre janvier et avril 2024, la FEMAFOOT a été amenée à autoriser une prorogation de la période de délivrance des licences jusqu'au 30 mai 2024. C'est-à-dire licence ou biglan wati minu kono surtout licence perew uyoto gatama danga ulu donen do mais ko kulu ka machine ku may kulu ye mo to yi wala mo lu ya yira mo la o ka se ka nyini gatama danga wala bebe se ka ke bon d'abord o ti ulu ka bare folo assemblée nationale ka barato o ta le ka bare assemblée de kan ko ke fédération assemblée de bi sogo ke faut assemblée générale de ko ke c'est-à-dire toutes les ligues Colanton B, toutes les équipes de la première division, ani les équipes champions des régions, olu de bɛ se ka sigi ka décision ta an bɛ nin yɛlɛma. donc secrétaire général tɛ se k'o fanga d'a yɛrɛ ma. o fanga t'a bolo. mais ala a y'o fanga min d'a yɛrɛ ma. ka FC Jara mɔgɔw bila ka yamaruya ka se ka jouer. jouer ni première division joueurs ye. o yɛrɛ kɛra nkalon ye. o fana ye nkalon ye. Azedouane ye lettre ci Sikaso Ligue ni Segu Ligue ma anw y'a ci Moti Ligue ma an ka Segu Ligue ta kalan par la présente nous vous confirmons que nous n'avons pas reçu la notification du télégramme en date du 11 juin
2024 de la FEMA Foot qui rappelait la prorogation du délai de près de au 30 mai 2024. Ni un document afférent à cette décision. C'est traditionnellement à tout. Moi aussi, à la tout le boulot, à la fédération boulot. Donc, où les commissions de discipline écrites à vous, les baramingé, ou matchi et réseau et réma, mon récangage. C'est quand on tafle, moti koni banaka hala répondre. Moti ligi. Et pour gamba foko segu sikasu, parce que bébaro ni ligi flying. Ouais, plus la ligue de Mopti, ou la fédération de Bolo et Segu Ligue a démenti. Kalema soro. Kuma soro. Sikasu Ligue a démenti. Kama soro. Ambulu flafu kwa tiela. Malgré que ubi. Elle avait ligue mina ma songe jabi. Non, anga ligue tissé ou tissé au flani. Anga correspondance flé. Ou ma jabi. Ou tissé faut ka dnyawili. Anga ligue tissé faut dnyawili ou tissé. Amere badon. Mais Seguni Sikasu sera tout de ka oluto. Bon, Segu Ligue Sikasu Ligue présent surtout. Et il faut dire la vérité. Bolontan dou bolontan théo. Allez bibalo. Allez bibalo. Ah, hôtel tiki do allez hôtel chaba. Il faut le dire. Oh mais bado. Atine do mene bado. Ah le koni me mal do. Et puis mo mi fana don. Wo do fana bin. Basasi do bi ati so. Ati so ajodo. Ati so basasi. Tani si siraro de la Abramovich. Ititi toko do kolangulo na toko ngoy. Ibi si de laje. Donc allez ta kani réponse ka mo balina quoi. Donc ni e kuma kun folo yi. Donc commission discipline olu y'an labila k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye an tun sigilen don an taara recours la recours ko cogo di bon yan'an bɛ taa recours la toujours u ko tuguni fana ko anw taalen an ka réserve bila k'anw y'a fɔ de ko évocation mais n ye réserve de fɔ an ɲɛna ko n'anw kun ko réserve k'olu t'a minɛ ko parce que an tɛ délai kɔnɔ nin ye Moti Ligue yɛrɛ ka kuma ye pour que k'anw bɛn Mopti yen yɛrɛ parce que Moti an ka autorités da donna kuma in na Moti Ligue de fois Moti Ligue président de fois confédération mo ko refale ko nga réserve ko kati délai kono ne ko ngo oti basi ouais atara min sara évocation be ke fudi dramati sara la ataro ke évocation be ke waduru di et réserve ke waduru a document flé ay réserve ke a waduru flé ne ko mais ni évocation be ke fu réserve be ke waduru ay waduru sara o waduru intarami ni resi moy o kɔrɔ ko aw ye waduru baara de kɛ Moti Ligue président sigilen tora ma se ka kuma donc fédération a yɛrɛ ɲɛna n y'a fɔ a yɛrɛ ɲɛna an taara c'est à dire an ka autorité y'u da don a la Moti olu yɛrɛ finalement olu y'a yira la k'a fɔ tiɲɛ bɛ sen b'e bolo nin document na an yɛrɛ ye recherche ka kan an ye magistrat wele an taara sɔrɔ tiɲɛ b'u bolo donc nkalon wɛrɛ filɛ tuguni c'est à dire fédération kuturu de bi ka mɔgɔw manipuler tan ni nkalontigɛw ye an ma décourager an ye appel kɛ ka taa recours la o reçu filɛ 100 000 francs ah ni bɛ appel recours fɛ fédération fana bɛ 100 000 sara 100 000 de sara a ɲɛnabɔra sa a ma ɲɛnabɔ e ka 100 000 bɛ taa jiwoyo fɛ voilà pour que ne ka se ka nin 100 000 déposer a don n taara c'est à dire fo n ye huissier de wele k'an sɔrɔ fédération kɔnɔ pour que u k'a minɛ n bolo u tun tɛ fɛ k'a minɛ u tɛ fɛ k'a minɛ ka lagɛ ka ɲini ka dusu bɔ kuma fo muso in labɔ a ka bureau kɔnɔ ko ne ka bɔ fɔlɔ ko ne ko problème t'a la ne ka sɔrɔ ka huissier wele huissier nalen de u y'a minɛ u nana ka sɔrɔ k'a minɛ u tun y'u ban u tun y'u ban c'est à dire mɔgɔ min c'est à dire kuma lankolon dama dama n tɛ décourager o parce que u y'a kɛ mɔgɔ la ka tɛmɛ ne y'o tigi wele o ko ne ma bɔ tɛmɛ ni nin sira ye sinon o ye nin ɲɔgɔn kɛ ne la pour que a ka se ka minɛ voilà pour que a ka se ka minɛ parce que ni huissier bɛ yen o bɛ constat d'huissier kɛ donc sisan an taara an ye appel kɛ ka taa recours la recours kɛlen k'a tranché recours y'a tranché a recours y'a tranché olu magar'a la olu magar'a la kuma yɛrɛ problème yɛrɛ bɛ b'o de nɔfɛ sisan recours ka y'a tranché ni min ye jo de dira anw ma yɔrɔ la recours mɔgɔw fɛ u ko cogo di recours mɔgɔw ko reçoit l'appel du CMB comme régulier pour avoir satisfait aux exigences formelles de recevabilité. Quel au fond, les déclare partiellement fondés. Partiellement fondés, ça suffit. Bolontan, il y a une réserve. C'est-à-dire il y a une réserve qui est commune. Quel est le cas et infirme la décision numéro 28 de la Commission centrale de discipline de la FEMA Foot. Et du 4 mai, bon, au Euro Fana, compétition qui era
mois de juin juillet kɔnɔ mais 4 mai kuma taara y'a kɔnɔ an bɛ se k'o faamu erreur de frappe ye mais erreur de frappe tɛ non a lamɛn relativement à l'évocation quelle évocation parce que anw taatɔla recours la an ye évocation bɔ an ka papier kɔnɔ pewu an m'a bila a kɔnɔ an ma évocation kɛ tuguni an taara ni réserve dɔrɔn de ye o filɛ nin ye a retour filɛ fédération mɔgɔw ka tampon filɛ a la évocation min kuma tɛ yen nɔ o kuma sɔrɔla yan cogo di statuant à nouveau rejette l'évocation formulée par les CMB comme mal fondée an ma évocation min kɛ recours b'o rejeté cogo di bon an ka réserve min minɛna o kuma bɛ min o y'u to la u ye FC Jara félicité k'u yɛlɛla première division na bon an ma se ka nin document an ma se ka faamu contradiction baden de b'a kɔnɔ c'est-à-dire fédération yɛrɛ ye kuma minnu fɔ an ye correspondance ci mɔgɔw ma a bɛɛ kɛra nkalon ye donc plus de 3 mois ne ka baara bɛɛ tiɲɛnen don n bɛ boliboli la nin ko in na vraiment Mali balontan ne filɛ nin an dɛsɛlen sisan sa ne ye ko ta ka tribunal sɛgɛrɛ an bɛ communiquer tribunal la sisan olu k'a tiɲɛ ɲini yan olu k'a tiɲɛ ɲini bon hali o kɔnɔna yɛrɛ la fédération mɔgɔw ye ko dɔw kɛ ne tɛna n da kɔni don bɛɛ la en tant que an ma tila tribunal la fɔlɔ u ye ko dɔw kɛ yen nɔ a tɛ se ka ɲɛfɔ ne bɛ min ɲini dɔrɔn mɔgɔ dɔ ka sɔrɔ min bɛ balontan ɲɛdɔn min bɛ texte ɲɛdɔn dɔrɔn o k'a fɔ ko bon nin document min filɛ bolo aw pɛrɛla ni nin yɔrɔ de aw pɛrɛla ni nin yɔrɔ de aw pɛrɛla ni nin yɔrɔ de u ka tiɲɛ fɔ u ka tiɲɛ fɔ avant que an ka taa tribunal la an tɛmɛna ministre des sports fɛ yen ale ye dossier kalifa Djibril Dramé ma comme ale ye ministre ka conseil technique ye vraiment ne filɛ retard fɛn o fɛn na bi Djibril Dramé de don a m'i lamɛn de monsieur c'est-à-dire a ye n lamɛn mais a ye n bila retard la parce que a ko ne ma a ko ne ma ko ne kana foyi entamé fɔlɔ f'ale ka tila a ye fédération mɔgɔw wele siɲɛ fɔlɔ yan'a ka ne wele o la min don n'o délai kɔnɔna na u bɛ ɲini ka 20 jours bɔ fɛn min tɛ se ka tɛmɛ tile 2 baara kan fédération mɔgɔw nalen a n'olu kumana kɔfɛ a ye ne wele ne nana ko fédération mɔgɔw ko ne ye fɛn o fɛn fɔ k'a bɛɛ tiɲɛ ale yɛrɛ ko ten Djibril Dramé a bɛ bolo la ko fédération mɔgɔw ko ne ye fɛn o fɛn fɔ k'a bɛɛ tiɲɛ a b'a fɔ n ye don min kelen ma taa Du Jara bɛ yen docteur Kone bɛ yen secrétaire général au ministère par intérim yanni kura kana o fana bɛ yen ne ko mais an ka réserve ma minɛ cogo di ne ko bon nin kalan reçoit l'appel du CMB comme régulier pour avoir satisfait aux exigences formelles de recevabilité a y'o kalan jɔra a ko ko problème bɛ yen n ko taa ɲɛfɛ les déclare partiellement fondés a y'o fana kalan a y'a tɔ kalan n ko bon e filɛ ka évocation ko min kalan an m'o kɛ yɛrɛ ne ye nin document d'a ma a y'a kalan à haute voix bɛɛ y'a mɛn a ko tiɲɛ na o ma évocation kɛ ko taa n b'u wele tuguni n'u ye min fɔ n bɛ nin jaabi e tora o munumunu na a bɛ ka c'est-à-dire u bɛ ka lamunumunu a ye n wele sisan ne ka lettre kɛ k'a bila fédération na o la commission de cour mɔgɔw bɛ ne jaabi à travers cette lettre là k'a expliquer n ye ko anw pɛrɛn la n ko ne t'o kɛ tuguni a ka ɲi i ye document minɛ i ye tiɲɛ min y'a kɔnɔ fɔ ministre y'a banna c'est tout mais tiɲɛ fɔ ministre a ma se k'a fɔ a ye mais a tɛ se o an b'a faamuya a tɛ se Mali kow bɛɛ kelen don tiɲɛ t'a la nata kow don an bɛ licence aw ɲini an bɛ diplôme aw ɲini an bɛ fɛ ka kɛ entraîneur ye dans l'avenir n'i taara gosi ninnu na u bɛ griller a b'i n'a fɔ sisan non c'est-à-dire a y'an ka ko a ye n bila retard la 1 mois et quelque non sisan b'a sɔrɔ e kun ye procédure sisan b'a sɔrɔ judiciaire ne tun tilal'o la a mɛnna olu juge tun bɛ kiiri tigɛ voilà a bɛ Touré de fɛ yen a bɛ Touré de fɛ yen bon est ce que u sɔnna ka papier minɛ fɔlɔ convocation première fois la convocation talen isew talen ni convocation ye tiɲɛ na k'u t'a minɛ k'u t'u bolo don a kɔrɔ a filɛ k'u t'u bolo don a kɔrɔ an ye min kɛ o yɛrɛ tibita b'a la a bɛ 10 jours 2 semaines bɔ refuse de prendre et de signer k'u t'a minɛ mais a ti tɛmɛ tile damadɔni kan commissariat mɔgɔw ko ma k'u nana k'u y'u ka déposition kɛ sa tɔ tora an ka taa Touré fɛ yen voilà bon Mali balontan de cogoya filɛ nin ye monsieur Traoré i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ cogo min anw ka wari ni min an b'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ taa balontan de la u tɛ fɛ aw ka don a la voilà club tali ma nɔgɔn dɛ u tɛ fɛ aw ka wari don a la mais bi est ce que aw ka balontan Mali balontan yɛrɛ kɔnɔna yɛrɛ la est ce que ni ɲɔgɔnna delila ka kɛ ka joueur la jouer san kelen min na
première division na ka tila ka la jouer monter mɔgɔw fɛ tugun est-ce que a yamara a bɛ se ka kɛ a yamara kɔni a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ monter ninnu bɛ kɛ cogo minnu na d'abord fɔlɔ monter ninnu bɛ kɛ cogo min na ni san taw yɛrɛ tɛ kelen ye mali bɔlɔntan yɛrɛ sigilen don namara dɔw kan misali la sisan ne ye club tigi ye ne bɛ se ka papier dɔ ka papier dilan namara kan k'a don n ka équipe kɔnɔ ni u ye minɛ n b'a bɔ a kɔnɔ n'u ma minɛ n bɛ jouer n'a ye o ɲɔgɔnna don wa o kɔni ayi o ɲɔgɔnna tɛ o bɛ mali bɔlɔntan kɔnɔ o dɔnnen don bɛɛ b'o kɛ ni fɛn ma f'i ye ni fɛn ma f'i ye o y'o bannen ye mais ni fɛn fɔr'i ɲɛna i b'a tigi bɔ a la mais cette année nin ta in ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ an taalen commission de vérification des licences la parce que sans monter bɛ kɛ ten de n'aw kan ka jouer sini aw ye 20 joueurs min ta k'aw bɛna monter kɛ n'olu ye aw b'olu bɛɛ tɔgɔ di olu ka licence bɛ vérifier o licence vérifier tɔ la FC Jara an filɛ kɛlɛ la joueur fila min nɔfɛ yen olu ka licence rejetera devant tout le monde k'u tɛ se ka jouer k'u tɛ se ka jouer bon ni dun ka licence rejetera o la o ye e bɔlen monter la hali e tɛ remplacer joueur tɛ remplacer ou bien équipe de équipe tɛ se ka joueur remplacer ni e taara ni 20 joueurs ye sisan donc i bɛ to ni 18 joueurs ye non misaliya la n'i taara ni 20 joueurs ye n'u y'i ka 18 licence minɛ o y'i ka monter ko bannen 2 joueurs de bɛ t'i bolo o de y'a sariya ye a kɛra an ka équipe dɔ la Debo a kɛra u la Sikaso u y'u ka joueur min minɛ a bɛ ne ka 5-6 joueurs bɔ u évoluera ni 13-14 joueurs comme ça de fo ka taa championnat non ten de y'a sariya ye mais u ka licence minɛna bɛɛ ɲɛna et puis machine de b'a vérifier a bɛ don machine de kɔnɔ machine b'a jira nin man ɲi a b'a jira kogo la nin man ɲi a bɛɛ bɛ kɛ finman ye o joueurs ninnu continuer ka jouer u ka premier journée don u ni Tumutu bɛ ka jouer j'ai signalé n taara Amadu Aluseni nɔfɛ n ko aw filɛ ka min kɛ nin tɛ sariya ye yan nin joueurs ninnu ma minɛ yan u bɛ jouer ni daliluya jumɛn ye a ma se ka kuma ɲɛnama fosi fɔ n ye u continuer k'u la jouer mɔgɔ si tɛ se k'o sɔsɔ Mali kɔnɔ o kɛra awa mais Bayisu sisan komi a bɛ kiiri bolo kan kiiri bɛna na kɛ cogo di ou bien u ye mun fɔ a ɲɛna kiiri ko fana na bon anw ye plainte min don o de ye k'a fɔ document in a falsifié don pour faux usage de faux ani kuma min bɛ document in kɔnɔ ko an ka réserve commission recours mɔgɔw y'a régi an ka bila an ka sariya kɔnɔ an b'o de ɲini kiiri kan ka kɛ o de kan sisan an kɔni an jigi bi o de kan ala ka dɛmɛ kɔnɔ pour que an bɛ bila an ka sariya kɔnɔ mun n'aw taara n'a ye communiqué la ma taa n'a ye tribunal administratif la bon ma taa yen nɔ n kun fɛ n tɛmɛna ni pôle économique de fɔlɔ olu y'a yira n na k'a fɔ nin t'u ka compétence ye nin ye communicate mɔgɔw de ka compétence ye n ka taa yen nɔ parce que olu tɛ musaka ko t'aw ta yen nɔ voilà donc n taara yen nɔ n ye n ka plainte kɛ n ka plainte fana u y'a donna u ye soit transmis bɔ ka di yan voilà n taara d'u ma donc i jigi b'a kan ko kiiri ye don jumɛn ye bon kiiri don ma fɔ fɔlɔ an ma se Ture yɛrɛ fɛ yen fɔlɔ an ma se procureur fɛ yen an ma bɔ commissariat la fɔlɔ an ma bɔ commissariat la fɔlɔ ka se yen a ko bɛ ka traîner an ma bɔ yen fɔlɔ mais ne kɔni t'a bila comme n'i ka gɛlɛ parce que ne kelen tɛ équipe entraîneur bɛ yen joueurs halisa i b'a sɔrɔ dɔ in wele président an ka ko bɛ cogo di u bɛ wele hali dugukila fɛ supporters président i bɛ Bamakɔ an ka ko bɛ cogo di ko équipe dɔ in k'u bɛ ka match min ko kɛ k'u ni nin bɛ ka jouer ko a y'a hakili sigi c'est-à-dire n'u olu yɛrɛ kun tɛ i b'a sɔrɔ ne yɛrɛ ɲini tellement sɛgɛnna ça fait plus de 3 mois n bɛ yan n tɛ ka foyi kɛ voilà parce que i ka baara b'i bolo ayiwa mais kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ bon kumakuncɛ kuma minnu bɛ ne bolo n bɛ fɛ ka kuma mɔgɔ 4 mɔgɔ 3 ɲɔgɔn fɛ d'abord n ka équipe entraîneur Bayon Jɛnɛko Musa Jɛnɛko fa c'est-à-dire a ye baaraba kɛ ɲinan a bɛ si an bɛ se ka continuer a bɛ si dɔgɔtɔrɔso la a bɛna tilen terrain kɔnɔ ka équipe kɛ champion ye a ka denmisɛnninw fana u ye baaraba kɛ vraiment a ka denmisɛnninw fana même chose u y'o baara kelen kɛ bon u k'a dɔn k'a fɔ vraiment n bɛ n sen kan ko nin ma bila Bayon n'a ka mɔgɔw kɔfɛ encadrement kɔfɛ supporters bɛ yen ani an ka secrétaire général olu fila les 2 secrétaires généraux n bɛ n sen kan hali bi kuma filanan ye min ye la Ligue de Mopti
fɛn min ye ka sigi bureau kɔnɔ club t'i bolo ka ko tiɲɛ mɔgɔw bolo ka ko ɲagami mɔgɔw bolo o ti cɛya ye ni aw bɛ balontan ɲɛta fɛ a ye na clubw ta anw bɛ ka kɛ cogo min aw ka kɛ ten aw k'aw ka wariw don a la aw ka samara san joueurs ye ni joueurs banana aw k'u furakɛ aw ka fond de commerce di joueurs ma ne bɛ nin bɛɛ kɛ ne bɛ n ka joueurs baw furakɛ ne bɛ n ka joueurs frères furakɛ pour que u bɛ se ka hakili bɛ se ka sigi mentalement u ka ballon ta donc mais problème ye min ye an ka ligue de falen no sans club de la o degun de bɛ an kan cɛya ye min ye a ye na terrain kan aw kana club kelen ta an ka lajɛ a bɛna kɛ cogo min bon kumakan sabanan ye mun ye n b'o ɲɛsin Mali bɛɛ ma n'aw bɛ fɛ an ka ballon tan ka taa ɲɛ ballon tan tɛ fɛn fitinin ye jamana kɔnɔ fɛn min don a bɛ mɔgɔw nisɔndiya ne bɛ deli ka kuma in fɔ yan n bɛ segin a kan Maliens bɛ nisɔndiya sɔrɔ fɛn fila de la o tɛ wuli o ye armée ko ni ballon tan ko de ni Mali armée ye victoire kɛ Maliens bɛ nisɔndiya ni Mali équipe nationale n'o ye victoire kɛ Maliens bɛ nisɔndiya hali musokɔrɔbaw bon o ye côté kelen ballon tan fana bɛ wari de ladon jamana kɔnɔ donc jateminɛ ka kɛ ballon tan tɛ se ka to mɔgɔw bolo mɔgɔ minnu bɛ nkalon tigɛ hali u yɛrɛ taara u bɛ nkalon modèle minnu tigɛ a document filɛ ballon tan tɛ se ka t'olu bolo ko ballon tan ka barika c'est pourquoi i b'a ye an ka nin équipe ɲuman ba in an bɛ éliminer dernière minute la faamuya foyi tɛ sɔrɔ a la foyi tɛ hakɛ dɔrɔn don hakɛ bɛ se baraka kelen kɔni i ni yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la walahi hakɛ dɔrɔn de bɛ k'a éliminer ko ninnu na an ni Côte d'Ivoire ka match lajɛ 10 contre 11 même 11 contre 11 cogo de tun don coupe du monde naani France ka final match lajɛ bon ni hakɛ ninnu en tant que ninnu bɛ anw bɛ tɔɔrɔ anw de b'an ka nafolo don a la anw bɛ tɔɔrɔ denmisɛnnin minnu yɛrɛ taara bi Libéria o don ninnu génération ɲuman ba in u éliminer filɛ nin ye c'est fini non mais n ko en tant que hakɛ bɛ nin ko kɔnɔ a ti ɲɛ ne bɛ nin fɔ a ka ca san 4 ye ne bɛ n tomu ten n bɛ interview kɛ radio la yan nɔ en tant que ninnu bɛ yen Mali ballon tan tɛ taa ɲɛfɛ a ye mɔgɔw ta ka bila ballon tan ɲɛma mɔgɔ minnu bɛ buguri kan denmisɛnninw nɔfɛ ni ne bɔra n ka so kɔnɔ 16h misiri la 16h ne bɛ terrain kɔnɔ tuma dɔ la fo safu fo ni entraînement tɛ don min mɔgɔ minnu bɛ denmisɛnninw dɔn a y'olu ta k'u bila ballon tan ɲɛmaya la n'o o tɛ a kana jigi da ballon tan ɲɛtaa kan ne ka kuma laban ye min ye an ka hakɛ kɔnɔ an b'a ɲini fo yɔrɔ min n'an dɛsɛra cogo dɔ la an bɛ taa ni cogoya wɛrɛ ye n'an dɛsɛra an b'a tɔ to ala ma voilà anw gagnera de anw place première division de bi anw kan ka yɛlɛ première division de la an b'u hakɛ de nɔfɛ ala k'an bɛn sababu ma an b'a fɔ an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw ɲɛna sa nin kun ye Bayisu Kantaw ye CMB ka bɔ Mopti o ɲɛmaaba don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma ni procès ko ninnu daminɛna fana an na to ka bɔ a kalama pour que ka se ka kibaruya di mɔgɔw ma ko bɛ cogo min an kɔni b'a dɔn a bɛ procureur bolo an dalen don a la n'Ala sɔnna ma a na tiɲɛ fɔ a ko la pour que aw ka se ka bila aw ka hakɛw kɔnɔna na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo Falaye Keyita tun bɛ yan Keba Jalo aw k'an bɛn sini sɔgɔma 9h ni Ala n'a kira sɔnna ma